nyelate ni bede do minna ote la jene do so alana be nyelate ni bede do minna ote ni ana ne bolela na be na be ni bede do minna ote Masami sana ka ni ka kasi mo ba para ka kini ne api ko ko ro nge bakal na oh ba ni asu ba ka masa joye pikini nge api ko le ko ba pabish masami mo de ba ni sana ka kini ka ba ko ma ba ka kini ne awule ko ma ka ni su ko te o ka ba ka da mali puzo ye ama sa ka ka bi ama ga me ka ko ni ro so ba ko yo do no ko te ka ba ka ko zo ye ba ni ke la mama ko man je no da na ka mam so no da na ka ni ba ka la masa ko ni ko la ni ka apa mo ko ko ni ka ni pe ke ni ka ni do ro wa ni ka ni do ka bi apa ya ka bi ka mo ko ba ka bi ko do ka bi sa ko na ba sa ko ko ta ro ni ba ka ba ka na da mama ni mo ni ni ka ni bi ki ni ya ka la do do a ti ra ni ka ma ko na la do
barela banana kodile seduma ipende ala nebeli barela jige kale karole yoko megali barela ipende ala wa aji ni badra man ndeshile wali yedu so wande shile ala ka kali ade mo ka kali bomana nge wuli ki yo mo jama ki ye bi fo do bi gira do ide ta wale bagiti mo de ko ba shitila fala jade ana wala jade bala ka kuma ni kali wala ni kali bomana ma tigi ni wala ko fama dae ka bi ala kan dae me sam wande so ma do ko wala ni kali barko ye shila me abba mu ga chama na foti faraka fende bola wali kali ne ta mala ka bi ga so do na barke ye jara ta ka ta ga dia adu yini kila ni ma ka kila ni jeli mo adu ka me ba mu ga ndaka ka bagoro ta ka dinimo kali wuli ki yo mo doni ngi me ga ni ga doni ne atira mina kali ye doni folo wala ni kali wuli ki yo mo chama ki ye doni kamera man ay so ay jo kali no kali fle tarawali masa suno na mo be ko te ma ñu mo gudo me barka da kali yebi masala masake fle kali barka ka nga de yebi oni ya barka de ni barka da masa joye kelenga ala ka temele ani mo ka temele ho ga mane ni so ga hegi so ga jamal faranga ni barka de bani kelenga ka barka de laziriya kono no kali chembe sumeyano ndari ka sonya sura chemero la turu sota ni woro tigi jole fule bamana nge bakito mo mode tarawale kali deli rote bela mi deli bi ne ko ndafe kala fuli na sabula mina dele bolo kali barke jagarata ko ta ko dinemo mekali akali ni yopi fatwali ngere ka ikam mi ta ka dia ne foli kana ka je yala ki to ko fo kali ni ko fiti wole ka ta su ni woro si ko maru da su bata su fe ka ta balo fo ka ta ka dinemo ko ngam na ka blangu kali ni yesu ne woro do ni ka ti ka so ka ti fo ni jagarata dia nga odu abarike dashi basa baka ataka dia tarawale ma fe ka micro ku kalifera jama mu me anno kali ne mamu me ken foli ken na de la ka dia kala fo ko jama ni la ami bela jere fo mo baga fili ke ami bela jere fo dusu dina ba mu fo menami mafo ami lajine fo nami mafo ami burkina fo nami mafo ami kodowari fo jeni ini nye ini ko ni ya me ko manifi abi dam na ibe mawla ni file be ma modro ibi file yera mo itisika ke foye ni mi yera do yera tisika don figi bogolo do i bogolo ye fami ni yo do aywa ibi sabati diga bro alisha alaka alaba aya dam na tumi tablo bi ma blo kachala fe natural nga dono na tawla fewere bi fo midani alisha alaka menna alaka naka ga wonja fa jama kulu na bi cha yo na bla de ba cha alaka kishi yo na bla mo jamin jaw ay folige ndoge be ko bakana pabishi ndip ma fala ko pabishi na nene kera invité de nere e papier pareil ay doge aw ba do bi kaw na na manifia kere nyabi bitay tarawale kali nene ko gibe wolon nene gibe kati wolon fego ba ne mai ne fele ede fele bela o do kali nya sore be kati nya sore be wolon ne tamana kata nye de fasola jakarta bile ne mo do itene o kala ala nyela o kala mo yala ne ji mi faso kono na no kali ne asore e para mi so mo ya para de go asili ko ju be ani no se mana toro tani ko ju abeya Bale maya sera pe
jigiyala Wado kulubele jigiga bisa dongele pe Wado kulubele anane me jigiyadela Wado kulubele jigiga bisa dongele pe Kojugu Kulubali Kamananga Mati Masan Morba Made Kulubali Jutini Botiki Kulubali Nakama and Takamba Kojugu Kulubali I tell him in a push Falaget Paris I pray I'm making Mali artisu jigi falaje papisi singula jigi falaje papisi ne tɛ ngalon la jati la a barikalen ye nafolo a barikalen ye dalu la a barikalen ye fura dɔ di ne ma bara a ko jɛnɛba ni ta kɛ nɔnɔ la i k'i ko n'a ye dɔ farala si ka mɔgɔ t'o dɔn mɛ dɔ farala n ka ɲɛnamaya kan bɛɛ b'o dɔn o kɔfɛ ne ye ko dɔ ye o la o tɛ ngalon ye hali n'i ye kɛlɛ fɛn i bɛ wuli k'a sɔrɔ o tɛ bɔ kɛlɛ kɛ o falajɛ publicité de filɛ nin ye. A ye mikoro minɛ a ka fɛn dɔ fɔ publicité baara ninnu k'a k'i bisimila a n'a ka ja. Ale kelen ni jinɛ mɔ dɔɔnin a ka dɔɔnin kɛ. Musamman mode Kulubali ni wele a barka Amadi Bagayogo terima fla nu fle Amadi Bagayogo be mi aga mo ani Bagayene Kulubali ka wuli ki no bi fona bi jebe ni e ba sa école tere la tour sotane warati ki fle c'est doni tigi ni wala bari pasiti la bi ma fa ki nege bi fedwali ki ka jama ki ye jama ki do a tigara mina ye doni ne Amadi Bagayogo Pada kubo ani Bagayene ko nakamba ani Bagamba wolo kala la tamba kala ni ma fa na kala la kira kala la nyamade Kulubali na yoro ni funya bi ni ngaka chonche muso do na ke angana
bilanga na biya wasa fanda della ma fana e ka fanda nya bi neni nga cheblega jura no e jema de mi do cheblega ba fi ka fendo ga mi misika la kadi kono te mi chemani do ko fiye ne to mala ga dabula je fa mi sibara abarga se mo ba mu ka damo abarga e ba corona ka damo masa solo baba ni gona abarga e moto tagishi ka sanga domo millionge ali wa mu ka ta ka domo kera gine tigi mama ka so kala hey ko do wati kala sa do sugunda yamba sa dan wele fa jamu de la ko mashiti wele ba jamu na kulu bali masatu mo ba mo de jelu jora funo jora da wulo jora neti jeliye wala be jode ko na ni de ashatu ni yetoro de la turu sota de worote ni ne ma fili la turu ni so de ko yeshe duni se duni tigi ni wala ni ne ma fili la turu ga to de adama tigi fle chauche muso make dashi bataka taka domo atikere bele ba mena ye jure ko ni ma ko tekelige ifa be ya no ye tabufie abia kulubali ajole be no juri fulo me ya wala ni keli anya ngali fa keli ni na dona keli fa ko ka no so na holoke holoke ni sanje manje so make do na shanyele mana nda wota dashi bamuga ne be mbashi buro kata ne be musoro ne tifu isoro de la ne bora so ko me keli ni no so na holoke mo bo yo barka da kulubali ka da ka sigi ka da me kira jama ka yede a tigere mana ta
jigiya ko ke aje legoye wa ele warima bari jigiya la ko de woni yoro jigiya ko ke ade milidoye wa ele warima babi se go falaje kono patise dame di goralendo wa kurage gondire bala fadri baba jirabe bala yeleme ka suma bala fo falaje ka ka turuku mali ngono yapi ni e falaje ba mali kono yapi isera mali ni monde falaje be wele jondola fasali de falaje ba ga wele o de jondola falaje be ga wele jondola falaje be ga wele ipa de tola babisa ngadne neni musukoro ba kanywangi yani nene kanywangi kulubali joli ndelo to labi ya ga jarade kan wor babbe mba fe ka kuma labi turuki nege nege doni sande manona mbori ka dukono ne asura ye papishi ni papishi ya chale te mba fe ki nege nege doni bi wulena kono te ne baro jonga so farada la jolo tarawale ne baro la ka so tarawale ko ye ne so ga ne la ya barka jule wa bi sabaka ta ka biya ka dala hey ko bo yedo ba ye so woni ma salate mondue bari so tuwali ko man jeli monganga la kari monganga la kari kuwalu de masaki yongo doni ne fa yongo jamaki ye doni ne sabla bi fodo e bi jira do ya kadine ni ma yimo nganyo yeli saya bisene ma bulu bali siap ma demli de ci bi ngaw anjori to kala bi wure na mobili chama tigi pa bi sifle dame tigi pa bi sifle kuli ni do so do yera do de ngago te ka barga da jonyo bikene ngaya ni barga da lagine kawe ka barga da burkuno biwe ni ka barga da imariwe ka barga da sirngale nyewe babisi osoro la joni sababu osoro la mali dozo ka bede sababu la bamana ngey ni wula kulubali ne ba fe ka bigoro ku ka di fayda ika fendo tene ni ga cheble ko yemi mi nyambolo ki to wala fo me yam befo ka doso de na bafu ka jinetru ka wimawu ka ya sécurité mo de la jelifu ngono de sans sur de jurute me kala mo kalifu ka doso cheworo doso biamba de la jelifu no bora inde jiya blofo ka fo kuye bonya media ma dia ko ndese kula ma dia kafala ya date ada madia hakili de interiye ma interiye de kana ke wora donc on te sega te fouye do soufo on sega te fouye somauko ka culture la do ka somo la do mon fille il est qui est ready tu vas vous côté aussi de ne bougou di maras ne bougou mon ya est ready il y a un côté ancien amasia kambisi fena ka jigia blofo be baranina do soya kono foka na se jakma cheble chow faralika festival ni ka vraiment o jarane apenama kama soro do soya e kokoro bay nga anga culture kono nana balani umbola fanchama umbola mbayira ka foko festival kambe katanye ali sanko chama umbise ka faraka mbayira ka foko malikono koko chama ne bia ko diversité de bia donc tiya blonga ni hakina tay ka faranyina to so afrika a jarane apena nema vraiment ne bu fu mbu wali mando ka klaka fo vraiment gouvernement ka ki haklito tiya blona gouvernement ka ki haklito tiya blona parce que toi au côté un pays sans culture n'a pas d'identité mon finga carte o de ka seko ni ka dongo ni ame bi mali foga se bima foga na tiya bola kana gardia ni fon bola asababu ya ngado so chakoroba de munumbe shu munumbe yana mana amba bela jelefo no temena ka boy kana ne ke ni don kene nyemogo doy
a n'a a bonya sigibaga dɔ ye a diyara ne a bɛnna ne ma n bɛ jigiyabulon fo u ka stafu fo u y'a bonya di an kɔrɔ min ma a n'an fa min ma n'o ye karamɔgɔ Kali ye n b'a fɛnɛ fo k'a n'a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bi yan k'i kɛra homme de culture ye i kɛra arajoso mɔgɔ ye ne b'a bɛɛ lajɛlen fo donc Jakuma cɛbilencɛw ninnu minnu filɛ nin ye u bɛ ne dɔn ne yɛrɛ b'u dɔn ne ye Tobiri tɔgɔda Karan Tobiri ne y'a tɔgɔda ni bi cɛ ka jan dɔɔni an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ bɛ 9e na mais Jakuma cɛbilencɛw de taara a fɔli kɛ ne ka soda la donc n b'u fo n b'u waleɲumandɔn ni nan'u fɛnɛ sɔrɔ yan a diyara n ye a bɛnna ma Tɛnbili ko ma ko Jakuma mɔgɔw bɛ na n ko Tɛnbili n ko ye n yɛrɛ ka mɔgɔw n ko n bɛ n'u ka kɛnɛ kan u nali min kɛra yan ne ni i b'u fo arajo baarakɛla minnu bɛ yan n bɛ 10,000 di olu ma Jakuma cɛbilencɛw n bɛ 30,000 d'olu ma donc ɲamakala minnu bɛ yan n bɛ 10,000 d'olu ma ne bɔra kuma na ni donna min gasi la o bɛ hakɛ to o de y'Ala sago aw sago. Kulubali kɔrɔfɔ ɲɛna Migi ko dɔ waati kɛlɛ sa dusukundanya b'a sa Ala ka Migi ani mɔɔ ka Migi Gwazire den ani Minata den bu deni gomi fɛn jɛni sɔgɔba sa lajɛ i ka dugu lajɛ i k'i yɛrɛ lajɛ i ka dugu Migi ne de wo Isa Konare ye mun k'i la sa jigɛ ko ka Isa Konare bamanankɛ n b'a barika da Babaja b'e kunna a barika ye nafolo caman na k'a ta k'a di ne ma Babi si kuma na ko dasi ba bi saba ko y'a ta k'a di ma k'ale mako foyi ti s'a ma Migi ko bonya dogo b'a ye so ye cɛw den mun bɛna kɛ wele na Babi fiyɛ ba in tɛ dɛ n b'a fɛ i ka danbe jira jama k'i ye dɔɔnin ko 30,000 ko ka di cɛbilencɛw ma o tuma a ye kɛnɛ di cɛbilencɛ ma a ka dɔɔnin kɛ jama kaw ye telefonitigi a y'a jigin dɔɔnin an ka kɛnɛ di cɛbilencɛw ma fɛn ye min dɛ mais cɛbilenkɛ ye min dɛ an bɛ se ka fɔ dɔ kɛ
di taala ni dosa nena sonu nena iya jiwa nena ni dan ni amen ke di taala dosa nena Sonyo mare pare ke po ni kuma ka gelete mare pare ke po kone bene ma sasugoi mare pare ke po ni le sadiale Madinona maligole gefo ni kumaga gelenge maligole gefo bare daga jigi abilona maligole gefo ni kumaga gelenge maligole gefo kone bene masa sugoye maligole gefo ni kumaga gelenge Ashidu. Aniye mozo siso wele ane wele kaka chauche muso make wiliki yongogi edwane ne mozo memi mozo siso. Alaka siso ani moka siso. Ashidu. Ayemi yishana kaka senna kumara amru de pade. Abariga isene papi sabaka baka dinemo. Jala kwa mozo memi siso de de. Alaka mozo ani moka mozo. Kwa ndafika kwa ngoro kwa ndafika kwa ngoro. Ayemi ni moto jona. Sasa kukoka amadu abariga amadu ba ni bilikati ko yoni ka ngora. Odo ya so de be yoni ba de be ka ngoro chema. Ni juri sai. Dawda margo. Ma bariga da buzo ka ngora. Dale be ka na fa ka ka jala ko. Sisgo. Bati kuma mo de sisgo. Ko na de mo de sisgo na ka mo de sisgo. Ni bi kini na chema be o ko te ko. Da be ti bi ru la ko ba shi ti la bi le na. Ko mu ya sa ma sai ma sa na. Chauche kusoma kwa wiki hiyo ndani akatokea ndani ngala yeye kati ndani ile asiku bwana boshi shukea hapa haya mbele telefoni ile chekwa
sɔrɔ sisigo d'après sisigo ani yɛrɛ sisigo kulubali sitigi tɛ bɔgɔtigi kɛlɛtigi tɛ fɛntigi kamaramani bɛ min ma kɛ aw k'o lakali ni fɛn ma kɛ an tɛ se ka fɛn lakali dɛ kɛlɛ. Mɔzɔn Sisoko a n'a baliw a n'a jɛɲɔgɔnw n'a teriw Sisoko o kuma na ko dɔnkilidala ye fɛn min fɔ k'a diyara ye a bɛnna ma a ma bonya u ma dɛ a ko dasi b'a dumuni yan nɔ ko k'o minɛ k'o d'aw ma k'a k'o kɛ k'aw da ɲama fifa o bɔlen kɔfɛ a ko dasi ba kelen min a ko k'o di ne jelikɛ yɛrɛ ma ko 700 ko kameratigi minnu bɛ k'an yɛrɛ ɲɛ la ko k'o di olu ma ala sago aw sago. Yeah.
cɛmanninw bɛ yan nin cɛmanninw bɛ yan bɛɛ ni ala cɛ cɛmanninw bɛ yan sɔgɔni segu buguninkaw ka sɔgɔni segu a bɛɛ kɛnɛ kan yan sɔgɔni segu a wele an ka taa.
Asabali doni agaya lambe asabali doni aye miri di koroko tibila sima Adramani deni dusumadi pamanange chatili pamanange donguti pamanange mi doni kala ka kaire folo ka faso bonola ka jelu bonola ka ngon folo bonola namu almandru bonola ka dozo deme ka dozo ya deme na sepo na damadira kali ka batike ka ta parfesa jinno fe kote kasa no fe kudu weche nonde na so tike kala no le ka so jama mi ngori no fe kana bela dugu ka se kali o teke ai mobili joli ka defa Adramani de abarka tola je kulu sana be no ko ya nyaje fa be kera ni wuro ni kali ne ko ya dura la ka to bi so kene ka weche Adramani de iti dan Adamaden sugu tɛ du seli tɛ k'i bolo kan mais mɔgɔninfin tɔnɔ bɛ dun kali ne y'a sɔrɔ tɔnɔ b'e la i n'i ka kalandenw wɔlɔ dɔ kɔnɔma i ni wula sɔɔni segu bɛ ka bɔ Buguni ka se yan teriya de b'aw cɛ baaraɲɔgɔnya de b'aw cɛ cɛɲɔgɔnya de b'aw cɛ sɔɔni segu kana i jɔ kɔfɛ e tɛ kɔfɛ mɔgɔ ye dɛ i ni kali ka jɛ nkalon tɛ aw ma jɛ namara kan aw ma jɛ nkalon kan fiyewu aw jɛra dɔɔni ka jɛ donsoya ka jɛ tiɲɛ la ka jɛ kilennenya la mun fɔ duga bɛ yan ko ne ko k'an ni wula an ka numukɛ yɛrɛ bɛ yan jeliba bɛ yan bɛɛ bɛ yan bamanankɛ i t'i da ɲɛ kelen kɛ parce que kuma min b'an kɔnɔ n'an ko an b'a bɛɛ fɔ yan bi dugu bɛ jɛ k'an dɔn an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka digi a bulon fo jamakulu ni y'a faralen ɲɔgɔn na mɔgɔ min b'a la bɛɛ o de ye futa ye n'u ma kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ nin kɛlɛ an minnu bɔra yɔrɔ jan cogo o cogo an bɛna mɔgɔ dɔw de sɔrɔ yan minnu b'a la bɛn k'a d'a ma an ka dun vraiment ala ka tigi a don ala k'o mɛn na Beni bɛɛ tɛ maa ye ko mɔgɔw k'u jija n'a bɛ maanifinya kɛ a ye kɛ mɔgɔ fɛ n'i y'a kɛ wara fɛ foyi tɛ yen misa bɛɛ tɛ maa ye dɛ ne b'i bolo kɔrɔ ta yan media bɛɛ ɲɛ bɛ na dɛ Mali kɔnɔ faama tɛ yen k'i ka dɔrɔmɛ kelen bɛ di ale ma ko donsoya sira fɛ n'a bɛ min ma fɔ di a bɛ et j'ai dit, j'ai répété. Maintenant, ta femme hier, pour aller taper la boîte, même de son temps à paix. Adramani à la deuxième assise, et ça du camarade. Et million de dames en anglais. Voilà, mais les autres n'y ont les oasis, la salle de gaz. Tu as pris un demi, tu vas gagner un demi, tu vas gagner un demi. Marie, ma femme veut me autorité famille à payer un demi. Vous faites même avec l'objet à un les bébés qui tombent à mon usine travail, j'ai le mot travail. Il y a pas de mingue au Kagasara. On a souligné ce travail. On a toujours, à la minute, toujours fait un mouvement. La Jéréka Mounana, un mouvement au Begada. Boulabe Mounana, un mouvement au Begada. Vraiment, toujours de la part, mais à Pepou. Les bêtas de famille, on peut pas le bagasser. Ni an ka ɲɔgɔn na bonya de ni an ka ɲɔgɔn fo kɛ de ni an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de jɛnɛtigɛ ye nin dɔrɔn de ni nin bɔra o dɔrɔn a banna donsoba mun sara bolofara mun sara an bɛ dugawu k'u ye ko ala ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka jɛsɔn o kɔ n'an ko kiri min na ala k'o nɔgɔya tigɛdon baarakɛlaw ala k'o mɛn ɲɔgɔn bolo ala kana n'a bi du cɛ ala k'u kisi ɲɔgɔn bila mun jɛkulu o jɛkulu n'a bi ca ɲɔgɔn bila ba ca dɛ wa donsow a kana sɔn ma lajinɛ Mali Burukina an bɛ fara an bɛ bara o wari an bɛ fara an bɛ bara jinɛtigi minnu nana sɔmɔden minnu nana an b'a bɛɛ fo bolofara k'a daminɛ ɲɔla ka jigin an b'a bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ n'i ka waati don cɛnincɛw nana bi n dɔgɔkɛ ne Babsi a se min a y'o kɛ a taara Tɛmɛri n di dugu bɛɛ rɔ
mais mi tigɛ bolo jansa après kɔrɔ ka di tɛmɛ jɔn. Fɔlikɛ mina kɔnbe ma di tɛbili ma ba di tɛmɛ jɔn. N'o bɔra yen n y'a fɔ n ko ni ala y'a bin yira n na n bɛ jɛ ka taa kura di nkɔla ma. N bɛna moto di tɛbili ma a b'a di nkɔla ma parce que depuis que anw bɛ yan n bɛna sira di dɔw ma jamako ka gɛlɛn n'i y'a fɔ n'i ma kɛ i bɛ kɛ fanangolo fɔlɔ ye mais jɛnɛ tɛ ne bolo dɛ n b'a de b'an bolo donc ka tɛmɛjɔw fo wari dɔ bɛ yan sɔɔnisi b'a minɛ k'a di lajinɛ dosiba ma a k'a di tɛmɛjɔw ma u ka sababu la maa fari y'i dɔ de ye anw tɛ se k'a bɛɛ tun tɛ se k'a bɛɛ fɔ olu de nana dɛmɛ an fɛ donc an b'u fo taamase la tugu ka bon téléphone ka ca mais k'u ka taama maama sira fɛ n'u ma taama maama sira fɛ i bɛ taa dugu kɔnɔ i bɛ nugu yɛrɛ dɔn parce que i bɔ sira fɛ i bɛ bamanankan min fɔ an balimaw ye o ko o de y'o ye mɔgɔ mɔgɔ nana ni min don kɛra min kasi o bɛ yafa bɛɛ lajɛlen ma. Ou qu'il y a pas près de l'amour. Tu m'as dit que tu as fait donc, ni tu as donné de l'amour à la chose. Ni tu as donné de l'amour à la chose. En bas, il faut le voir. Dans les flots. Voilà, nous et toi. Voilà. Pili, on a pili fallu. Alors, pili. Voilà, les dames. Allo, an ka duwa ani jijeni alimɛtɛrɛ de bɛ yan ko Moribo an y'a Moribo dɔ duwa de nɔfɛ dasi ba wɔɔrɔ bɛ yan duwa ni Moribo b'a tila ɲɔgɔn na manɔgɔ tɛ dɛ ji bɛna tɛmɛ sira ka bɔ yan ka taa jijeni a ka jan dɛ n'an man janto olu la a ma nɔgɔ dɔɔnin mɔgɔw tɛ kelen ye. Tuwa kɔni ta ye kura ye bamanankaw bɛ taama tɔgɔ ninnu fana di ka nafila ju fo ka bɛn ka da o dasi ba wɔɔrɔ bɛ yan Moribo ani tuwa ayiwa tɛmɛlen a b'o toli mɔ n'o bɔra yen. Sɔgɔni segu. Tɛmɛ ba mɔgɔ filɛ sɔgɔnisi b'a di lajɛ dosiba mɔ a k'a di cɛbɛjɛw mɔ k'u ka saburu la diɲɛ ye ɲɔgɔn fɔlɔ ye karamɔgɔ Tarawele Laginɛ donsow ka ɲɛmɔgɔ an mago b'i la yan o kɔfɛ waa tan bɛ yan ko jigi a bila k'o don ji rɔ ka di dilan mɔ a ma ban fɔlɔ dɛ halisa ko jija jamako n'i y'a daminɛ n'a ma ban ko bɛ b'a rɔ. Tarawele ɲɛ kɔrɔlen nin dalen bɛ bonya caman kan a dalen bɛ karama caman kan ne yɛrɛ bɛ barika da ye don o don n'o bɔra yen média minnu bɛ yan dasi ba naani o di olu n'o bɔra yen beni jɛlɛ ni lemu minnu bɛ yan ayiwa diɲɛ ye sababu ye nin ye ɲɔgɔnna bonya de ye ayiwa a daminɛtɔ don dasi ba wolonwula jeliw ani numu bɛ yan u k'u tila ɲɔgɔn na Tarawele nin fila yɔrɔ mɔgɔ ka hakɛ to ye maa ko dɔ bɛ ko bɛ dɔ de ka foli di sɔgɔnisi ma et puis ni an ye kuma in fɔ a ye fɔ bi a ma se vraiment ka foli di kulonkɛ ma kosɛbɛ k'u ni ko k'u da sɔrɔ. Karamɔgɔ Tarawele kaliko tɛ dasi ba tan ka ba mugan k'a di sɔgɔnisiw ma a k'a di ma i k'a minɛ k'a di cɛbilencɛw ma o bɛ Ala sago i sago i da sɔgɔ i ni ko. Ka a Tarawele. Voilà. Ami. An bɛ ba dubabu bolo la lɔ yarabi Ala k'a kulu fa Ala kana ba fa yarabi Ala ka jigiya bulon Ala k'a kɛ mɛnen don Ala ka dɔ fara jama in kan minnu b'a juguya Ala k'olu senkɔrɔ cɛ. N'i ye wɔlɔdɔ ko ne ma kumakan ye ko kali ye fɛn min fɔ k'a ti tɛmɛ o kan
kasi fafla ka kali janga bakle ka di chable joma bakle ko go down an sona la ko ma bayo ne ko ni ngoy ikan so ni ko namu sogni segu ni da chefle kana ni kana ni an festival muna ani sogo da na pera yele dai ani kaliya be bordole ka ama ka blala ani kaliya blala nula ye sram ga no mai ko fa nya amo bu na ka wolo ko no fna fu e pa nya do ta mo sa abulu na fu bi na kon se ko te ka kali janga dasi bafla bakle ko di chebre jamu bakle ko ko damma on so no la se ko barka almadiya ni ne nderi o de bitri blum fa na fu ko te sam ko te wor ko te me fen men ko du sen fly ne wota ke Bunara made maka ngata ko mina mo chito nya abe fuli di kawla ro ala ka benen na be na nga herebola ala ka uson fele kawla wasa ne awe chama so anga na fade ko allo dojo de na ba andi apa na jina kai na dojo grande ne maka anya yoro melo nimbi amra sewa arabade ni sewara yapo kuma to krama kuma toro ka kuma ana dozo ba musa toro ka kuma seke dozo president toro anya kuna dialo kuna anya wila kuna dialo Marian kan ka ai follow di ngoma ka hadia wo ka pink sakadi Marian be ni de Marian kan ka be wallahi bila rona te bana malila o maram na bide o rabile da gi man ta mita tele ba o bere de bi baba dara be kai baba ne poni la la bi lurana mo bere fara wuli ka ya bi ni di guya wi da ala mo kala ni bente mo balu ka hadia membo ole bra jabi la mi ana foli mali ana foli burukina nye ana foli kodwari nye lo sokrane ne ni ma mi bla la mena wori apoma to bu ta fe anye be to bu be makere morbala mabla Arabu be makere pesa biada mabla ndajira ma ya sabu tela ni afrim ana namu ne do so ya mendi besoro ni kitra kono ni le ma te paka ke obi ebe paka ite da mela l'Afrique est située absolument sur l'équateur au sud de l'Europe et au sud ouest. L'Afrique c'est un continent basé couvrant dans une superficie de 30 millions de kilomètres carrés. Soit 3 parties de l'Europe, elle mesure à 8 000 kilomètres au Cap de Bonne Expérience au Piu au Cap Garda. Et toi, où t'as fait Annie Benam Benam Mandela? Annie Maké Fouamenu Tréa, Bébraté Touaoula. Il était un ordinateur si il a né la tour d'Akola. Aïe ni gali kama. Depuis ça, nous voulons kama. Anya so anyono anya bu awu kenyonya ala ma jamana melu bela amra ala tara ka kira tara junu ni ye jamana lu kam afara bi jamana melu ka kai kira kai da se ala mo kira ana president ima be ra ya tibi ko itali apa ka be ka ate jamana ko ala ma de mela burukira man sake asero mela ala ma de mela niger president asero mela ala ma de mela e la gina Côte d'Ivoire burukina anya mbro da nyoma anya na plasi bi ya korota Ibaka Brabin, ni inya ina ureta akela twabudi. Ini berdi, nimblada dozo mena. Adi afama, nkuma do lagi na dozo litoro, dozo grande nendedi. Ali ko li pia tengolo, mabla mena wori hinana. Dijina sara na mari. Awa, jire ka keni tuna chama kan do na university wa. Ka ba so ma ma kana se anyaro na ni bonya te fra ni bonya kile pili ni ai bra bonya wodi la ginem
Lakini kuna sewa akumra apura pa. Apo kapoka nyekireni. Wallahi tunyawulo. Yemi fara kala kane kumaka ulewe kamaya lumpo kase intepo anya jansu nyono minka inaka uza ulewe ala bakirano maya dozo agambunya muna dozo agambunya siri dozo agambunya wallahi ni bunya te mugo kerenya kwa sima fo ai farari la yaga babunya yemi fara mele ni ulewe na mese meloka ulewe karamɔgɔ kɔrɔfɔ ɲɛna Diablo maaw sɛgɛbali ɲinamalu i n'a fɔ an tun ye jɔnjɔn dɔw di mɛ halisa karamɔgɔ hakɛ to n bɛ na jɔnjɔn dɔw bɛ yen wala k'an kana yɛlɛ na an mago bɛ Diablo maa dɔw bɛ yen minnu cɛsiri baara nin na k'a kɛ u seko la ko in daminɛ ani bi cɛ minɛ ma jɛgɛ u bolo kuma tɛ k'a kɔnɔfɛn bɔ jɔnjɔn dira caman ma mɛ sɔɔni k'a daminɛ bi yanni sini cɛ ni dɔ ta dira dɔ ta bɛ di a bɛɛ tɛ se ka di yɔrɔnin kelen i n'a fɔ baara daminɛ la an tun ye dɔw ta di mɛ sisan an ka musoba dɔ bɛ yen ne yɛrɛ bɛ se k'a seereya an ye Côte d'Ivoire kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Burkina kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diablo la u ma to kɔfiyewu Mariam Magalu an mago b'a la yan Diablo ye bonyamasegin sɛbɛn dilan maa bɛ fo yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman na ale ka jɔnjɔn sɔgɔni segu de bɛna di Mariam Magalu cɛya ma fɔ musoya ma fɔ barika de fɔra musolankolon de b'a fɔ ko musoya ye mun ye hali n'i ye kurusi kɛ ka remorque fa k'a d'o ma a tɛ se ka fɛn dilan ni de Mariam Magalu ye an ye jamana o jamana taama muso kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na walahi kɔngɔ m'anw minɛ ninnu ɲɛna minɔgɔ m'anw minɛ u ɲɛna voilà ala ka kɛ si ka kɛ kɛnɛya o bɔlen kɔfɛ ɲɔgɔn Sidibe n'an ko ale ma ko joli Diablo joli fulamuso nɔnɔtigi fulamuso fɛnɛtigi ale ka fɛnɛ ka raisin k'a la ka jabibi k'a la ka yiriden caman k'a la ni ne ye joli ye n y'o de fɔ an ye jamana caman taama ɲɔgɔn fɛ an ma tigɛ u la fiyewu u y'u seko kɛ Diablo ko in na joli nin fana ye Diablo ka wale ɲuman dɔn sɛbɛn ye k'a di aw ma adamaden bɛ fo yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman na n y'o fɔ n ko maa jogo ɲuman bɛ min s'i ma i ɲinw t'a s'i ma mɛ maa jogo jugu bɛ min tiɲɛ i jugu tɛ se ka tiɲɛ Sidibe i ni nin ka kan fotow ta o bɔlen kɔfɛ an ka Diablo dɔnɲɛ yɛrɛ bɛ yan Segu Jara kɔrɔ kun ye ɲamajɔ ye bamanankɛ ni hakili ale matigikɛ b'o di n'o ye Wolonikaw ka Kadi Tarawele ye Jaralaka don a matigi ye Tarawelelakaw ye bamanankɛ min n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye Segu Jara ye o y'a sɔrɔ denmisɛnw ka don fili la a ɲɛna fiyewu n'a ko k'a bɛ tiɲɛ dɔrɔn n'a ko a bɛ fili dɔrɔn a b'a fɔ ayi a tɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan o bamanankɛ de filɛ nin ye bamananw ko ten ko maakɔrɔ ka ɲi warasu ɲɛfɛ Jara voilà nin tun ye wulada in na jɔnjɔnw ni bonyamasegin ye ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ka Bɛlɛdugu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Bɛlɛdugu dɔn a mɛnna an donna Bɛlɛdugu a mɛnna nin kulonkɛ in na Bɛlɛdugukaw ka bɔ fan sira la a sababu ɲuman ye Wolonikaw ka kali ye ale y'a dɔn bi ko kankelentigi don n'a y'a kan di ko min na a b'o kɛ a ko Tembeli ɲina n bɛ tile 2 kɛ fo n'aw yɛrɛ ko donsow kana na donsow nana transport min na olu t'o dɔn
donso ye dumuni min kɛ kali fɛ yen olu t'o da dɔn o fana ko kali u k'u ka jɔnya juru la kali n'i tɔgɔla ko fɛn fɛn b'i fɛ i k'a f'u ye seko mana kɛ fɛn fɛn o fana b'o kɛ salon tɔn belebelebaw bɛ yan médiaw bɛ yan ale ma fɔ a ɲɔgɔnnaw kɛ nka ale t'a kalama Actuel Média Sɛmɛyiri Cɛbɛnkɛnɛ Jigiyabulon ni jɛkulu naani bɛɛ kali y'i jɔ ka tura kelen-kelen di nin bɛɛ ma u ka ɲɛnajɛw la a b'a fɔ ko tura in kelen-kelen ka ca 50,000 ni 60,000 ye n'a nana nin kɛnɛ kelen in kan ka bonya kɛ an bɛ sira d'u ma an ma jigin u la ala k'u sara mɔgɔ min bɔra Kolokani n'a mara bɛɛ ala ka sigi n'u ɲuman ye k'u dansogo k'u ni ko donsoya bɛ kɛ tan de karamɔgɔba ko e fana tun ye kuma ɲini a bɛna kɛ ne la kuma tɛ jɛnɛla bɔ hali bolo lɛginɛ de kan nin ka bɔ ne sɔn ko kuma ma ka bɔ makalaba puɲɛrolo min dɔ de n hakili bɔlen yɔrɔ dɔ de kɔ fo n ka wele ka maliyɛn dɔ an fana an nana journaliste min nalen wele kama kwa jɛya yira ka lɛginɛ la fayida o yɔrɔnin min dɔ o tɛ filimasi sɔrɔ la bon yɔrɔnin o b'a kɛ tumakasa de dɔɔnin bon fo ka wele da ka yira ne mi fara ye wele wele fɛnkɛ la bolo sibila ne yamba bon donc ne mi fara ye wele wele donc a yira ja o fana o ye wato yira ka lajinɛ la ko lajinɛ na ye mais ni caméra b'a bolo ni caméra tigiw bɛ baara la dɔrɔn a ka gɛrɛ bani caméra b'i bolo wa i bɛ gɛrɛ dɔrɔn ni gɛrɛla barisi de bɛ yen ɲɛtɛ tamasiyɛn dɔw de bɛ yen président b'o dɔ d'i ma. Voilà, Adialé, nous souffrons de quoi ne faut le nominer, ne m'en go alhamdulillah rabbil alamin ngo brabe. La jene mali est-ce que il me sur la dans l'autre quel est le mais ni tout ce il faut nga ibolo di nyoma yalo a travers les ibolo di nyoma ko fe ay na ta hakili mi no ala be ayiri wala mais ni ma wa ni ma ida ko do yi sakela nde ne nyama kala yi mo mi no ne bla do so foli na wala si akili akoro ma wole Oscar bi ya mo ka wole lo mais ali tout takela mais ali ko te na la do ne la kala ne le fena do so ko la jine do so do ma na ko ba atasi ka wa ko na ma ne wole fo ko wa to afọ nye kai na to ya go problem ali awole na kwa wole ko ida kaida so ma ndra feka wole difference ko tibeli me amanyaye donc na baranya ya lelodi le maliano aya ndo janya muludi nyoma ndi ko ne baradi ya ni mo nyaye ko likra mori no ibiri to ibe ko ro ye ifle ko la degi anyami ka wole wodi ko ida kaida ala ye ha wole sala dozo ya Nàìjíríà ní fún báyìí kọ́ mi kọ́. Nàìjíríà ní fún báyìí kọ́ mi kọ́ aláàmì. Ayẹ̀rẹ̀ kọ́nà kọ́ mi dùn. Wúrà fọmọdánù. Ní Nàìjíríà ní fún bá anú wèlé. Ayẹ̀rẹ̀ wúrà Nàìjíríà ní Yankura bí gbàgbọ́lé. Yankura ní fún bá nínú. Wọ́n mú wọlé kùú yẹ ẹ̀yọ́ náà. Yankura ní fún bá ani Nàìjíríà ní fún bá kọ́nyọ́kọ́ lọ. Tẹ́lifíṣẹ́ kọ́nyọ́kọ́ lọ. Ìgbà kọ́nyọ́kọ́ lọ. Àti àgbà kó nkọ́ni máa bọ̀. Ó bọ̀ ọ́ kọ̀ náà yẹ. Àgọ́lá hakili la an b'a kàn kọ́ni kọ́ni ní kọ́ni kọ́. An b'u bɛɛ wele bɛɛ kɔnyɔkọ́ lọ. Yankura ní fún bá bɛ yan. N'o ye sara si bɛ yen. Ani sɔrɔman si bɛ yen. Ala sɔrɔ sɔrɔ. A ka to bara. Sɔrɔ an bɛna ko. Karamɔgɔ e k'i kɛ ka kuma fɔ n'o bɔra yan an bɛ kuma ɲɔngiri cɛbilencɛw b'u ka dɔn laban kɛ ka sɔrɔ k'a baara datugu. an ye sabali n bɛ bɛɛ don tilematiya la daɲa kelen don ɲɔgɔn ko ɲuman ne tɔgɔ Mira Mani Balo Fabara ye Jalani ye ba tɔgɔ Mamura Balo n bɛ kuma an na Numba tɔgɔ la
fɛn bɛna ka di bonya de ka di an ye donso kɛnɛ min kan mansa fɔ numu tun tɛ donna dankun na o bɛ wolo ni dankun ye donsokɛ tɛ filiya ni numukɛ tɛ o la numuw tɔgɔ tigɛlen donsoba ani donsoden k'a fara numu den n'a ba kan k'a sara kura ni bara na ko k'a bɔ ko ka jigiya bulon fo u ka ɲamakalaw olu an jatigiw k'u fo tɔgɔ tigɛ la tɔgɔ de ka ɲi fɛn bɛɛ ye ala ka si ni kɛnɛya d'a ma min donnen bonya tuma min na o de ne fili bɛ o la a ye yafa den na ko ani dɔɔnin a de donsow ni numu an caman ɲɔgɔn ma ɲi n'an tɔ numu na Kami salah dengar nak dong, aku buat ni. Kami jadi begini, tak pernah jadi.